El Haj Amadou Adital diine kuntigi bade do nyoro konna na tijaniya o bolo fara me nyono uluka kalifa de do aminena ambe dugaw ke ka fara islame diine mogo bela jilenga dugaw ka amirina ba ala abe yoro ni watina ambe dugaw ke aka se ka yere soro ni nye chono Amadou Adital ye mamunu ne abe ubolo amba yurula ka fo islame do la diri do barakela do faso kanuna do miriya nyuma kabo mali islame bela jilen yoro ka nyesi ama yasa aka blali be se ka noga cogo mina aka segi kana aka demaya konna kana bela jilen soro o ya anga la yini ame dugaw ke ka fara islame dine bolo fara bela jilen ga dugaw ka falai bebe tilla bebe batola zavia konna misru konna tarkatigu bela jilen wuleno ko jobi ambe ona banta fara utaka minye anga ni chokoroba nyuma nye minya anga ni kalfa baynye minya anga ni mugadam baynye anyuma misega sege ama tugumina ambo odugo ke ka fara islam nyuma bela jilenga dugo ka ala ka antlodo kibaru nyuma na bela jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnanna au ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni e kare jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita umanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fo kata se bemama Somatra fien foroko Somatra kauli herela kase herela Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara herela kasegi herela dumunun kay berebereli kay nam mogo be bien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso ja mogola ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo temindo ka nyeira mogola anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro benodo jinye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe undamne na kaba o mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumini laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olube au no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenyo ankele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia Dagaro Benendo Sebari Bangekaba secteur 3 kono kata se Dakabana batiri lichomuma pour que kaseka dususuma fara kilian ka Lafia ka ta fe ka me Hôtel Lafia kono courant tigara tuguni ambi wati mena iko bi Hôtel Lafia kono 24 sur 24 courant ko koni oteke ma negelayi ki kamara ganendo kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara
a y'o senfa biribiri ka hôtel Lafiya magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera hôtel Lafiya la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna k'i bi fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu hôtel Lafiya hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bi se ka jigin hôtel Lafiya kɔnɔ aw bi da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ an bi fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle formation bi hôtel Lafiya kɔnɔ min bi maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka 11 زهورهم دايما مجدد ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jele sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakulama walima a jasmine no mandiye a o fana be yino tever rasul ibe jafengo fe nyini tela a bela jele be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe forogo chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a forogo sanfe chebe nyame sanfe tamaro shu jugoro wa imago ba nasugo fe fe na o jabe o forogo ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foga tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan ni bela jilela ni watina grossisi fɛn fɛn bɛ suguba la ni sera o ma n'anga quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ tever rasul sɔrɔ ni mago b'a camion va sandala i bi wuli ka sengolon na i ko makɔrɔ kare kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ tever rasul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san tever rasul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kumana an bɛɛ k'a min في مادي قل أنت مني ما an lamɛnbaaw ani an filɛbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi ye tarata ye keba k'i fo k'i waleɲuman dɔn bamananw ko ko sɔgɔsɔgɔla bɔnɛ tɛ ban sɔgɔma in na an y'an da don taxation ko kuma na keba bɛɛ lajɛlen y'i i niyɔrɔ sɔrɔ a la nka laɲini ye min ye o ye k'a dɔn k'a fɔ bi Mali jamanadenw fanba de ko k'u ka ɲɛmaw ko f'olu ka dɔbɔ u ka sɔrɔ la ko n'a ma ɲɛ laɲini bɛ kɛ ko bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka degun ni muɲu ni magoyan kɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɔra u ka saraw la u ka hakɛw dɔ bɔra olu la dépenses olu dɔ bɔra olu la keba ni kuma ninnu de bɛ munumunu salo la bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka an bɛ dugawu kɛ ka faamuya ko ɲuman a laɲini yɛrɛ kɛkun ye min ye ala k'o sabati parce que anw ka jamana kɔnɔ yan ko n'a tigi de bi yaala min ye nin ko in ye n'a nana faamuya don o don keba fɛn caman bɛ yen mɔgɔw bɛ ka ko caman fɔ bi n'u bɔra tiɲɛw kalama u nana faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw u ye hakilina min ta a bɛ taa olu yɛrɛ kanu na nka n'ala sɔnna ma an tɛna bila ɲɛmaaw ye kunnafoni dɔw dili la keba o baara bɛ olu de bolo u ka bɔ k'o ɲɛfɔ jamanadenw ka olu faamu fɛn caman bɛ nɛgɛjurusi sira ko la keba musaka ko la a wari jate ko la a kun ɲɛdɔnnen tɛ jamana yɛrɛ ka hakɛ yɛrɛ ye mun ye k'o ɲɛdɔn o kow bɛ sen na jamanadenw bɛ mun kɛ a sanfɛ u ka musakaw n'u ka wari bɛ taa sira minnu fɛ o baaraw bɛ sen na pereperelatigɛ minnu kan ka di jamanadenw ma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na a na ɲɛfɔ u ye u n'a faamu u ka faamu cogo la
ni ala sɔnna ma ɲɛmaw na o baara kɛ anw yɛrɛ b'o o ɲini u fɛ ɲɛfɔli o ka kɛ u ka hakɛw u k'a lajɛ u ni jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na wulada in na armée ale ka baaraw bɛ senna kɛba Banque mondiale ale ye sefa wari miliyɔn na Keɲeba mara la n'o ye LTA ye kɛba ale ye 5 do fiɲɛ na nka yan'a ka taa a ye tiɲɛni kɛ dɛ baarakɛla pi pɔgɔden de bɛ yen bi minnu ka hakɛw bɛ yen LTA in na LTA in kɛba ko a datugura a tɛ yen tuguni nka sɔrɔdɔnbaga bɛ wuli o tɔgɔ la ko ale bɛna o kɔkɔrɔma don k'a sɔrɔ mɔgɔw ka juru bɛ o la jamana in kɔnɔ yan kiiri a tun bɛ sanayɛlɛ kiiriso la bi n'o ye cour suprême ye LTA maaw u ye min sɔrɔ an na o da aw tulo kan sibirila denmisɛnninw olu wulilen don k'u jɔ ko sigi tɛ maa sɔn u yɛrɛ se ye min ye kabaw to fanga la u bɛ k'o kɛ k'u ka sira dilan ko yanni gouvernement o ka se kɔkan kibaruyaw la sa min ye faransikaw fɛ ye Sarkozy e ko ale ka kiiri u ye butɔn de don a bolo la u y'a sen de don Nations Unies ko ka Bazoum bila Senegalikaw n'u ka kunnafonidilaw olu karilen no ɲɔgɔn na min ye Donald Trump ale hakɛ minnu minɛ bibi na farafinna kɔnɔna na kɛba Etiopikaw fɛ k'a kɔlɔlɔ barika bonyana ye kosɛbɛ o na fara an ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen kan ka se denmisɛnnilakaw ka wulikajɔw ma min bɛ ka kɛ sibirilakaw fɛ yen Wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye Général de division Omar Baro Jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min y'an ka wolomasiri tabaw ye u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw senfɛ siganama dɔ minnu bɛ kibaruya di bamanciwale n'u ka walekɛbaw ma tɛgɛ dara a dɔ kan keba kelen bɛ yen u ye 2 bɔnɛ a nin na kelen bɛ yen san 15 taliki waliki de sɔrɔla ale bolo a bɛ ka armée o ka yɔrɔw lajɛ k'a bɛ kibaruya di armée ka jɔyɔrɔw kan lerekaw fɛ yen Tɔnbɔkutu ale marabolo kɔnɔna na o waleya in kɛra bi sɔgɔmada in na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka bataki kɔnɔ a ko nin b'a yira sa k'a fɔ bamanciwale n'u ka walekɛbaw u bɛ ka denmisɛnninw ta ka taa olu don kɛlɛdaga la funankɛni min minɛlen filɛ n'a si bɛ san 15 la ko o y'o misali ye wa olu ye nin fɔ a mɛnna ko min ye ninnu maa ninnu ye u dɛsɛra nin waati na bingali ka taa maaw denw ta jagoyanifin k'u don kɛlɛdagaw kɔnɔna na ko o de bɛ sen na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ko k'a b'a ɲini dugudenw fɛ a b'a ɲini kabilatigiw fɛ a b'a ɲini an ka marabolo ɲɛmaw fɛ k'a ɲini an ka dugudenw fɛ u k'u hakili to u ka denmisɛnninw na u ka denmisɛnninw senbɔ nin ko ninnu na sabula min ye denmisɛnninw ye kɛlɛdaga o t'u ta yɔrɔ ye maa man k'u ta ka t'u bila marifaci la kɛba kamalennin min minɛna a tun bɛ ka kuma de koyi sɔrɔdasiw bi yan u bɛ ka nin kɛ u bɛna nin kɛ u bɛ fɛn o fɛn bɛ yen ale y'i to la yɔrɔ min na dɔrɔn u k'a ma ko telefɔni de ye maa min nana i yɛrɛ kɛ bokɛla ye ja telefɔni b'e bolo bin t'u la ye u y'a dɛrɛ min ye ale kɔni ka ko o nana bila ka na cybercriminalité pôle économique min sigilen don anti terrorisme kama o nana ale ka ko sɛgɛsɛgɛ Bamakɔ yan baro kɛlɛtigi ko sa ko a b'a ɲini maaw fɛ u k'u hakili to u ka denbaya n'u ka denmisɛnninw na u sen kana ye nin ko in na wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa a ko fana ko min ye sɔrɔdasiw ye u ka pankuru ale ye sankolo minɛ bamanciwale n'u ka walekɛbaa minnu bɛ yen ni olu kɔni ka yɔrɔ dɔw dogolen kun don k'olu ka yɔrɔ dɔw k'olu gosi bi tile in kɔnɔna na o kɛra yɔrɔ min na sa o ye Gurumararusi ye o bɛɛ lajɛlen ye Tumutu marabolo ye mɔbili dɔ kɔni kun dogolen do ye minɛnw caman tun b'a kɔnɔ kibaruya minnu sɔrɔla ani u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ o b'a yira sa k'a fɔ ko min ye mɔbili kɔni kɔnɔna na sisi min bɔra kɛba o b'a yira sa k'a fɔ ko minɛnw tun b'u bolo minɛn minnu n'o o kɔni ye dugujukɔrɔmugu dilannanw ye bɔmugu olu bɛ se ka kɛ a la armée kɔni b'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la maa minnu bɛ yen n'olu ye bingali kɛ Gao ni Ansɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ Abu Mariama n'a ka maaw k'u bɛ ka olu fana ɲini bi sen bolo nɔ kunbere nɔ escorte min ni bin kɛra ka kalo tile 7 Gao ni Ansɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛba min y'o waleya kɛ k'u tɛna o to yen o hukumu kɔnɔna na sa armée ale kɔni ye dogoyɔrɔ dɔ n'o o ye minɛn dogoyɔrɔ dɔ fana ye maa min dugu minnu na sa n'o kilomɛtiri 36 de bɛ olu ni Tinɛ Edine kɔrɔ
an sɔngo kɛɲɛkayan fan fɛ keba Gao mara la k'u ye olu fana minɛnw fana bɛɛ lajɛlen da kolonci k'o filenkolonci wolomasiri tabaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko Bamanciwale kɛba kelen u sera ka o fa kelen u y'o minɛ ɲininkaliw bɛna na taa kɛ o la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na chef d'état-major ko k'a bɛ wolomasiri tabaw fo ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri timinandiya min n'o bɛ u fɛ sa ka se ka baara ninnu kɛ ka ɲɛ keba Gao kɔnɔna na halisa min ye mɔbilibatigiw u ma sɔn ka taa koyi a m'a fɔ sɔgɔmada in na yan wa k'u bɛ grève la hali bi u ka ɲɛmɔgɔ kɔni ko k'u kan ka lajɛ kɛ lansara mana seli k'u k'a lajɛ grève u bɛna n'a lajɛ an sɔngo ni Gao ni ɲɔgɔn cɛ mɔbilibolilaw olu murutilen don an bɛna Bamako yan an bɛ taa cour suprême na kiiri dɔ bɛ yen baarakɛla minnu tun bɛ sanubɔyɔrɔ la Keɲebakaw fɛ yen a ma bahiri ka a yera sa k'a fɔ olu kɔni ni maa min bɛ ɲɔgɔn na n'o ye LTA ye keba an tɛ kuma d'u yɛrɛ ma parce que olu ka nin ko in ka sanubɔyɔrɔ kɛ sigi sen kan ka baara kɛ ka taa ka baarakɛlaw ka hakɛ to i la i ma dan o ma tuguni sonaldonbaga minnu yɛrɛ keba n'u ye olu ta ka taa k'olu fana ka juru to i la maaw caman ka juru b'i la ka tila ka na tuguni k'e bɛna na kiiri wɛrɛ da don jamana yɛrɛ ka taa o juguya la o de baara tun bɛ bi cour suprême kɔnɔna na maa minnu nana kɛnɛ ka Berete n'a ka cɛdenw u ye min sɔrɔ ka fɔ Usumani Kulubali tɛ wa an k'ale lamɛn fɔlɔ. Ne tɔgɔ Birama Kulubali n ye Sajola baarakɛla kɔrɔw de ye LTA ye société ye ale tun bɛ baara fana na Semosi de bolo donc contrat bɛ LTA ni Semosi cɛ depuis Sud-Afrique a société fila bɛɛ société sud-africaine de Semosi o société mère ye Semosi exploitant o ye LTA ye ni mɔgɔ in bɛɛ licence ra en 2018 u ka hakɛ dɔw bɛ yen u kan ka sara u ye ni mun ma sara donc Kayi inspection mɔgɔw ye papiers kɛ u kan ka bila droit mun kɔnɔ u ka sara jusqu'à présent u m'o kɛ donc u ye tribunal kɛ Kayi première instance u y'o gagné u ye deuxième instance gagné Kayi donc olu kɛlen na parce que u ye dossier don société fila in kama comme complicité solidaire maintenant u gagné première instance la Kayi ka gagné cour d'appel la Kayi Semosi ye pourvoi ta kana cour suprême na dossier kɔni sera cour suprême na en un mois u ye dossier cassé ka bila ka taa Bamako cour d'appel la donc ko ka lien juridique ɲini société fila ni ɲɔgɔn cɛ donc lien juridique ɲinitɔ société fila ni ɲɔgɔn cɛ avocat ye baara k'o kan mais wari min tun fɔra ko an kan k'o sɔrɔ u y'o bɛɛ tigɛ ni ka tila ka société mère o ye Semosi ye k'o kɛ hors cause ye bon LTA dun bolila a mɛnna parce que dossier wɛrɛw b'an bolo yan contre LTA bon an tor'o kɔnɔna na avocat dɔ nani présenté k'ale bɛ ka LTA de présenté k'ale de ye LTA ye donc an y'o mɛn ne yɛrɛ kelen na tɔgɔ la dossier dɔ bɛ yan nɔ o bɛ contre LTA 45 millions u y'o fɔ min kɛ ne y'u ka yɔrɔ ɲini k'an ka dossier ta ka taa yir'u la n ko bon aw nana LTA défend dossier wɛrɛ la n'o ye dossier Ousmane Berete ye 258 autres ye LTA bɛ min ne ye papier yir'u la u ko ne ma ko o papier kɔnɔ k'olu tɛ LTA dɔn mais confrère français dɔ de y'olu don dossier kɔnɔ k'olu bɛ k'o de kɛ a papier b'an bolo yan nɔ an bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ papier b'an bolo yan donc k'a yira an ka faamaw la LTA bolila yan u bolila Guinée parce que ne procès gagné contre la k'a gagné Guinée a bɛɛ grɔsi bɛ n bolo yan donc LTA tɛ yan seulement u b'a fɛ k'u melenge ninnu sen na le dossier Ousmane Berete et 258 autres k'olu de LTA ye donc n'u ye baara kɛ n'o ye LTA tɛ yan parce que hali sini a avocat tɛ se k'a yira k'a fɔ LTA filɛ yan hali LTA yɛrɛ avocat n'o ye officiel ye u bolila n'olu ka wari ye 400 millions ne ta ye 45 millions an kɔni b'an dama kasila Mali faamaw de ye se kɔni t'anw ye an mɔgɔ 259 n'i y'a jateminɛ ni mɔgɔ 5 b'a kelen ka so a bɛ taa bɛn mɔgɔ 1000 ani mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 95 de ma o ye mɔgɔ 5 kelen a kelen ka so bɛɛ b'a dɔn maliyɛn du ni mɔgɔ kelen bɛ sɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 15 de b'a fɛ mais an y'a ta 5 de la a bɛ taa mɔgɔ 1000 kɔ la a san 6 f'an bɛ taalen san 7 de la nin kiiri in de bɛ ka munumunu dɔw sara dɔw paralysera dɔw bɛ retraité la damadamaninw bɛ baara la dɔw yɛrɛ tɛ baara la an kɔni y'an dama kasi Mali faamaw ye a ye anw dɛmɛ dɛ an balimaw an cɛw bɛɛ sɛgɛnna bɛɛ de sɛgɛnna nin ko in na n'aw sera ka wuli ka jɔ anw ye nin ko in na denmisɛnninw b'an bolo don la hali dayirimɛ sɔrɔli a ma nɔgɔn ekɔlidenw bɛ taa ekɔli la a bɛɛ ye musaka ko de ye an cɛw tɛ baara la an cɛw man kɛnɛ tension bɛ dɔw la diabète bɛ dɔw la a gɛlɛyara dɛ n'an ma ɲɛ an ma ka
Ayiwa ni tun ye LTA baarakɛlaw ye bi baara in kɛra Cour suprême na n'Ala sɔnna ma jaabi mana na kɛ min ye an b'o da o tulo kan. Mali ni Banque mondiale olu ka bolo ni ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na tɛgɛnɔ bilala semaine dɔ la ministre min bɛ an ka jamana sɔrɔ ko kunna min ye Banque mondiale ye sefa wari miliyari 60 ale bɛn'o di ka kɛ dɛmɛ in ye ji sigiyɔrɔ bɛ se ka cogo min na an ka jamana kɔnɔna na baara in sa a bɛ tali kɛ ji sanuman dili la lakanako la Mali ale kɔnɔna na sɛbɛn min fa sirila juma tɛmɛnen Aluseni Sanu ale ka baarakɛyɔrɔ la min ye Banque mondiale bolofara ma an fɛ yan sa n'o o ye u ka directrice des opérations ye Clara da Souza ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in bɛna n'a to Bamako ba fan fila numanfɛ bolo olu ka se ka jibondo sɔrɔ Sewarekaw fɛ yen san Welesebugu Joyila ba fila bɛ anima in na ko min ye baara in ye a kan ka k'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa ji sanuma olu bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na halisa o ko hukumu fana kɔnɔna na dugudentɔ minnu bɛ yen n'olu tun ye laɲini kɛ kuma caman sa k'a yira sa k'a fɔ ko dɛmɛ ka se ka don u ma olu caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔni na ko min ye jiko ye min ye ji sanuman sɔrɔli ye ko kɔni gɛlɛyalen don jɛkulu min bɛ yen sa ni ale ka wulikajɔ bɛnnen don ji sanuman ɲinini ma an ka jamana kɔnɔ olu fana bɛ baara la yaasa maaw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min ba yɛrɛ ɲɛ falennen min filɛ nin ye kɔlɔlɔ min bɛ o la degun min bɛ o ka sa ka se ka dɔ bɔ o la dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min ye fan wɛrɛw fɛ sa an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan premier ministre ale ka baara minnu bɛ sen na sa o bɛna taga kɛ segukaw fɛ yen kɛba juma nata in ni Ala sɔnna ma premier ministre ale ka wulikajɔ ni a ka baara hukumu kɔnɔna na segukaw olu n'a bisimila juma nata in min ye o jumadon ye sa baaraba fila b'a bolo segu kɔnɔna na n'a sera sɔgɔma kɛba min ye segu dugulenw ye maaba minnu bɛ segu duba minnu bɛ a bɛ t'olu fo sɔgɔmada fɛ n'a tilar'o la tuma min conférence de cadre a bɛ to kɛnɛ fana sigi segukaw olu fɛ yen min ye faso ka cakɛda bolofara minnu bɛ a n'olu ɲɛmaaw na ɲɔgɔn ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa premier ministre a bɛ sɔrɔ sa ka taa juma seli kɛba ni juma seli banna tilelafana bɛna na dun tilelafana mana dun sa min ye segu an bɛ taa ndolati kɛrɛ ale fanfɛla la o fana yɔrɔ fana na tuguni baara mun bɛna na kɛ yen o fɔlɔ o ye bulon min kan ka sigi dugutigiw ni kabilatigiw tɔgɔ la o bulon baaraw kan ka taa kɛ segukaw fɛ yen o birikiden fɔlɔ a kan ka t'o da kɛba n'a tilar'o la tuma min Lazara b'a fɔ k'a bɛ surunya waati min premier ministre a b'i kunda Sadi Amadu Daw kan o min lakurakurara furancɛla fanga ɲɛmaa fɛ o baara minnu bɛna na sigi sen kan min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye a na taa ka taa o fana kɛnɛ kan ka taa o kurumo karili o baara kɛ an b'a yira la sa k'a fɔ bi sɔgɔmada in na premier ministre a ka baarakɛyɔrɔ la jɛkulu min bɛ yen ni o ye baarakɛ bolo di ɲɔgɔnma ko ye ka ɲɛsin Mali ale ni Maroc ma Maroc lasigiden ale nana ni olu ka cakɛda jɛkulu dɔ ye ka taa fara Turkikaw fana ka lasigiden kan min ye Venezuela lasigiden premier ministre ninnu bɛɛ lajɛlen masala bi sɔgɔmada in na u nana sa ka na premier ministre ale kuma ɲɔgɔnya Mali ni jamana ninnu bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min ka baara minnu sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira kɔni k'a fɔ Turkikaw olu ko k'olu ta kɔni ye wolomasiri tabaw ka ko ye lakana kɛnɛya min ye Maroc ye ale fana ta bɛ tali kɛ o la nka ale b'a fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa baara minnu bɛna na kɛ yiriwaliko ta nasira la ka sinsin o kan kosɛbɛ Venezuelakaw olu kɔni ko k'olu n'u wasa don kɛnɛyako la sabula bɛɛ lajɛlen n'i kunnafan don bɛɛ lajɛlen n'i ka seko n'i ka dɔnko don premier ministre kɔni y'a yir'u la sa k'a fɔ ko olu kɔni ka dayɛlɛlen don Mali ale furadama maa minnu bɛ yen n'olu kan ka baara kɛ ka se ka se sɔrɔ ka se ka ɲɛ sɔrɔ an ka kow la k'olu kɔni ka dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye wa fana u ka jagokɛla minnu bɛ yen n'u ka magobatigiw ko da kɔni ma tugu maa si ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na i n'a fɔ baaraw olu laɲinilen don cogo min na o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka jamana kɔnɔna na u b'a dɔn fana k'a fɔ jamana fana taabolo ye min ye bi baaraba minnu kan ka sigi sen kan sa o fana kan ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ kuntilenna min bɛ jamana yɛrɛ la ka kɛ n'o kow ye o bɛɛ lajɛlen fɔr'u ye halisa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kɛba jɛkulu minnu bɛ yen sa n'olu sigilen don fasodenw ka hakɛw ani maanifinya ko tɔbɔtɔliko la olu minnu bɛ faso ka cakɛdabaw la sa a n'olu ye ɲɔgɔn ye in kɔni o ye kɔsumaw ye a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ye a ko ɲɛmaya b'ale yɛrɛ de bolo koyi sabula a yira k'a fɔ ko min ye baarakɛbolow kɔnɔna na baarakɛyɔrɔw kɔnɔna na adamadenya tɔbɔtɔli baara kan ka taa kuntilenna minnu fɛ kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ maanifinw ka hakɛw jate baarakɛyɔrɔw la
fɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka sigi sen kan ka lafiya don baara hukumu kɔnɔna na sɛbɛn minnu bɛ baarakɛlaw kun ka kɛba ka taa se baarakɛlaw hakɛ dɔɔni ma taa ni ka segu ko ma ale ni yɛlɛmali ko ma baarakɛyɔrɔw la o bɛɛ lajɛlen o ɲɛmaya bɛ ale de bolo jɛkulu in kɔni ɲɛmaaw nana ka na ɲɛfɔli kɛ a ye baara min n'o olu dantigɛlen n'u fɛ ni tile 2 in kɔnɔna na ani san yɛrɛ kɔnɔna na u kan ka baaraba minnu sigi sen kan maa minnu bɛ faso ka cakɛdabaw la olu ka ko bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min n'an bɔra yan an bɛ taa sibirila kɛba sibirilakaw fɛ yen denmisɛnw olu y'a yira k'a fɔ ko sigi tɛ maa sɔn u yɛrɛ wulila k'u jɔ koyi ko yaasa u ka siraba ale bɛ se ka dilan cogo min hukumu kɔnɔna na sa a sifinw olu kɔni ka tɔnjɛkulu dɔw nana bamakɔ yan u nana bɔ an ye bi bɔli ɲɔgɔnna in kɔnɔna na sa baara min bɛ sɛnɛw bolo sibirila n'o ye ka gudɔrɔn dilan n'u yɛrɛ bolo ye e n'u masalala an ka jɛ ka o lamɛn an'u ka dugu kɔnɔna fana baara bɛ cogo min na an ka se k'o da maaw bɛ se k'olu ye cogo min. A bɛ san damadɔ bɔ an ye baara dɔ daminɛ o baara ye ka sira bɔ ka sira siyɛn an bɛ dugu min na Jɔnyala ani dugu minnu bɛ Danbɔ ka o sira siyɛn tun bɛ kɛ fɔlɔ nka a tun jɔra nka an y'an ŋaniya Jɔnakaden minnu bɛ yan an ka tɔn min bɛ yan ka a boloda k'a lasegin ka taa fɔ an balimaw ye sira minnu tun bɛ siyɛn fɔlɔ dugu ni ɲɔgɔn cɛ o bila la an bɛ fɛ k'a daminɛ an y'a daminɛ ani dugu dɔ la n'o ye an yɛrɛ sinankun dugu dɔ ye n'o ye Dɛbɛla ye an y'o dugu cɛ ye kilo 8 an y'o dugu siyɛn ka kɛ siraba ye mobili ka siraba ye o kɔfɛ tuguni an y'a ye k'a fɔ ko nafa b'a la walasa minnu y'a dabila u ka se k'a daminɛ parce que a tun bɛ na ni fɛn dɔ ye fɔlɔ a bɛ na ni kelenya ni badenya ye ani sinjiya ye mɔgɔ ani bɛn ye mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ bon a dabilali nana ni gɛlɛya dɔw ye donc an y'a ye n'a kɛra sirabaw bɛ bɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔgɔya la fala minnu ni kɔ minnu b'a la ka o sira ninnu ka fara ninnu lafa ka fara bɔ kulu la k'a da ka ci ka kɛ siraba ye a kɔnɔ bonya 3 mètres 50 pour que mobili ka se ka tɛmɛ a kan mototigiw ani sɛnɛmaw donc an y'o baara kɛ ɲinan a ka d'an ye sira an ka dugu ni sira dugu minnu bɛ Danbɔ sira minnu bɛ yen kɔ minnu b'a la fala minnu b'a la a sira a lafali ani sira in siyɛnni ka kɛ siraba ɲɛnama ye o de ye laɲini y'a to an ye baara in daminɛ gɛlɛya min b'a kan baarakɛminɛn de tɛ an bolo i n'a fɔ mansin walima damɛri la ka se ka sira ninnu ladilan ka ɲɛ ka k'an sago ye. Gɛlɛya yɛrɛ ye min ye a y'an tilar'o la o ye baarakɛminɛnko de ye n'o tɛ laɲini min b'an bolo n'a sɔrɔ ko baarakɛminɛn bɛ yen bon an jigi b'a kan ka fɛn kɛ min tɛ ninnu si ye nka sani baarakɛminɛn fana ka na an kɔni tɛna dabila baarakɛminɛnko gɛlɛya de bɛ yen o ye gɛlɛya belebeleba ye bɛɛ b'a dɔn ko ka sira bɔ bolo la o tɛ waati in baara t'o ye mais n'i y'a ye an b'o kɛ an b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana u sɛbɛ bɛ jamana ma a bɛ se ka kɛ u ma se yɔrɔ bɛɛ la fɔlɔ nka o sɛbɛ b'a ma n'i ye mɔgɔ sɔrɔ i ɲɛ mɔgɔ min sɛbɛ bɛ ka sɛbɛ don jamana la i yɛrɛ b'i sɛbɛ don nka n'a kun kɛra ko mɔgɔ b'an ɲɛ minnu mago bɛ kulonkɛ dɔrɔn na jamana fana bɛ taa kulonkɛ sira fɛ wala an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ dugumisɛn minnu bɛ yen an kɔni m'an sege k'o la nka min ye an ka siraba ko ye ka bɔ Buguni ka taa bila Manakɔrɔ tiɲɛ fɔli yɛrɛ la an bɛ min ɲini u fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye o ye u k'u ɲɛjɔ o la mɔgɔ bɛ se ka kilo 7 dilan i bolo la nka kilo 100 ni kilo 50 kilo 100 ni kilo 40 k'a fɔ ko bolo k'o dilan o ma nɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ k'u janjo Buguni sira in na sira in kɛn bɛ ka sɛgɛ min kɛ bi a ma nɔgɔ balo minnu bɛ bɔ anw fɛ yen an ka bagan minnu bɛ bɔ yen an ka forolafɛn fɛn bɛ na samiya mana don a dɔw bɛ toli ji la ala ni sirantanya fɛ bon o ye fɛn ye min bɛ yen mɔgɔw sɛgɛ kosɛbɛ mɔgɔ minnu tɛ ni ɲɔgɔn kɛ n'u sera ka nin kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ o cɛ ka ɲi kosɛbɛ bon an fana bɛ dɛmɛ ɲini hali ni mɔgɔ fana bɛ se k'an dɛmɛ mansin na pour an ka se ka sira ninnu bɔ ka bila ɲɔgɔn ma yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ taama bɛ se ka lafiya cogo min na an kɔni ka laɲini ye o ye donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ fɛn tɛ nin kɛ bɛɛ ka bɔ ka ni ɲɔgɔn kɛ o de cɛ ka ɲi dugu ni ɲɔgɔn cɛ b'a ye balimaya bɛ tugu a bɛ sindiya tugu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ furuɲɔgɔnya ni kelenya ni bɛn min bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a b'a tɔ sinsin quoi. An b'a ɲini Sibira ka cɛ n'a muso fɛ bɛɛ lajɛlen k'i sen da Jɔnyala ka denw sen da ɲɔ la ka bɔ Jɔnyala ka taa Woma o sira de ye nin a baara ma nɔgɔn dɛ mais ala y'an garijɛgɛ kɛ na ɲina kɛrɛnkɛrɛnyara an musow an kɔni an bɔra ka n'an cɛw fana dɛmɛ nin baaraba in na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'olu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnyala an bɛ Jɔnyala ka ayiwa an bɛ segin ka na an ka kibaruyaw kɔnɔna na n'an bɔra sibirilakaw fɛ yen kɛba
Nations Unies ko ale bataki kunguruni dɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko Mohamed Bazoum ni fanga kɔni darakira ale la sa juillet kalo 2023 ko a n'a furumuso k'u bɛ se ka labila cogo min sɛbɛn in kɔni a sɔrɔla ka sunali dɔnbagaw bolo olu minnu y'a di kibaruya dɔw ma sa k'a yira k'a fɔ ko kabini Mohamed Bazoum kɔni ka fanga banna pewu ko halisa ko a bɛ maaw bolo maa minnu bɛ bi bi in na ni fanga bɛ olu bolo k'u kɛlen tɛ k'a bila laɲini ye min ye sa a ka se ka bila yaasa a bɛ se ka taa maa magow la cogo min na nka min ye maa minnu bɛ fanga la olu ɲɛ tɛ ko la ten cogo la sabula olu bolo Bazoum maa min don a bɛ sɔn ko sugu bɛɛ lajɛlen ma wa a bɛ sɔn fana ka jamana ka degun ta ka ɲɛsin a ma ni a ye fiɲɛ sɔrɔ Senegalikaw fɛ yen olu ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ kunnafoni di ko kunna u ka jamana kɔnɔna na keba ale ko sa ko min ye journalisiw ye journaliste gafe minnu b'u fɛ yen arajo ni tele minnu bɛ yen a y'o sɛbɛnw bɔ k'a yira k'a fɔ ko sɛbɛn minnu bɛ yen maa minnu bɛ ka baara kɛ a ɲɛ kan ko olu de ni jamana nafolo ka kan sariya minnu sigilen don n'u tɛ k'o sɔsɔ nka journalisiw ka lafasajɛkulu minnu bɛ yen ko k'o ma bɛn olu ma han ko sabula ko minisiri bɔra ka waleya min kɛ k'o ti bɛn k'o ye sariya sɔsɔ yɛrɛ de ye ka bɔ ka maaw da fɔ tancogo la ko o kɔni ma diya olu ye bi o ma diya olu ye sini sabula olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kojugu don Ginekaw fɛ yen jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Segu Ture ye ale denkɛ Mohamed Ture a tun bɛ kaso la nin y'a san 7 ye Amerikɛnkaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ ko a kɔni ka kaso in banna a n'a furumuso u seginna ka na Laginɛ wulikajɔ kɔni sera ka kɛ Laginɛ ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ nin ko in na Mohamed ka segili kɔni ka na sa i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye RDA PDG RDA Mohamed ale y'o tɔn ɲɛmaa ye maa min don fana a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ politiki ko la a ka bilali min filɛ nin ye ka na maa caman bɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a n'a to bɛn ni kelenya ka sabati kuma tɛ degun minnu tun b'a kan a n'a kun kɛlen don ka nɔminɛli kɛ ko min na k'olu bila na pewu k'a kɔni ka segili ka na Laginɛ k'o ye ko ɲɛnamaba ye nin waati na min ye Ginekaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnw bɛ yen cogo min na Nizeriyakaw ka waritigiba min bɛ yen n'o ye Aliko Dangote keba ko ale ka pétrole bɔyɔrɔ k'a bɛna pétrole bɔ k'u yɛlɛma k'u kɛ taji wɛrɛw ye taji minnu bɛ yen ni mɔgɔw mago b'a la ka taa se essence ni gasoil ni pétrole yɛrɛ ma ani diesel k'a bɛna o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ye farafinna kɔnɔna bi maa minnu bɛ yen sisan n'olu bɛ barili bɔ sa ko 650 ɲɔgɔnna ko a bɛna se ka o de bɔ tile o tile ni miliyardɛri in kɛba ale de kɔni tun ye wulikajɔ kɛ waati dɔ la ani fanga k'u fɔra ɲɔgɔn kɔ Nizeriya kɔnɔna na a ma kɛ basi ye min n'a dasera fiyewu sabula dugu kɔnɔna maaw jiginna ka yɔrɔw kari ka tiɲɛniw kɛ ka sababuya kɛ ale de ni fanga kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ ko in dugumana kun ka dun kosɛbɛ nka fanga y'i fɛrɛ minɛ k'a ka pétrole bɔyɔrɔw k'olu to a bolo a ka baara kɛ yaasa basigi ni lafiya o fana bɛ se ka don jamana kɔnɔna na cogo min na Ethiopikaw fɛ yen ko kɛra ko ye bi min tɛ ka faamu jamanadenw fɛ dɛ keba olu ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen tilancɛ bɛɛ dulonnen don Amerikɛnw ka dɛmɛ na dɛmɛ in jɔli ko min ye Donald Trump ye k'a ye kojuguba de wuli bi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ nka Ethiopikaw fɛ yen olu ko kɔni ko nin ye sɛgɛn natɔ ye fara sɛgɛn kan k'olu kɔni ka diɲɛ de wulitɔ don han ko ni fɛɛrɛ ma kɛ keba fɔra maaw ka k'u yɛrɛ ye o ko ni fɛɛrɛ ma kɛ ko nin ko in bɛ ka taa sira min fɛ a bɛna na ni kɔlɔlɔ min ye ko maa si t'a dayɔrɔ dɔn ko wa min ye jo sariya tɔn minnu bɛ aw ka droit de l'homme tɔnw jaw bɛ balo lajɛlen bɛ balo Amerikɛnw ka wari de la ko nin y'a caman cilen han Donald Trump a masurunama min bɛ yen ni o ta yɛrɛ ye Twitter ye n'an b'a fɔ ma ko X bi keba ale ko ka kunnafoni gafe dɔw bɛ yen ko k'olu datugu ko nafa foyi t'u la Amerikɛnw bolo VOA bɛ o la ka taa se u ka RT ma ale ni free news ninnu min ye minnu bɛ kunnafoni di kosɛbɛ farafinna an fanfɛ bolo fɛ keba ko k'u datugu a ko kɔni da yen no fɔlɔ u fasa jalen don ɲɔgɔn na ko sabula ko musaka min bɛ don a la ko ɲɛti foyi tɛ a la ale ka fɔ la Faransikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Nicolas Sarkozy ye ale kɔni y'a ka bɔliko fɔlɔ kɛ kabini u ye bracelet électronique don a sen na koyi u y'a yira sa k'a fɔ sa ko Nicolas Sarkozy ka bɔli k'a kɔni kɛra sa kiiri de senfɛ kiiri min ni a nɔ minɛlen don a la k'a yira k'a fɔ jamanakuntigi kalata senfɛ san 2007 san keba k'a ye musaka minɛ Kadafi bolo k'o kɛ k'a ka yɛrɛ kofɔ baaraw kɛ o kɔlɔlɔ n'o sɛgɛsɛgɛliw o de bɛ k'a to bi Nicolas Sarkozy a kɔni a ka kasoladon in ka di han i bɛ kaso la i b'i ka so bracelet de donnen d'i bolo la k'i tɛ se ka taa yɔrɔ la Tinisikaw fɛ yen u ka juge dɔ k'a fɔ Tinisien dɔ ale kɔni kiirila Faransikaw fɛ yen keba
ko sabula k'a ye waleya min kɛ ko o ye bamanci wale ni nijuga wale ye ka ɲɛsi diinɛ bato yɔrɔ dɔ ma nisikaw fɛ yen waleya in kɛra an ba 2020 maa caman ko o ni bɔra ko in senfɛ maa kofɔlen sa ni o ye tinisika in ye k'a kɔni nɔ minɛna sa a na taa kaso kɛ kaso min ni o ye a si kaso ye a tɛna se ka bɔ tuguni faransikaw fɛ hali bi keba kamalen dɔ san 23 ale ye den naani dɔ de minɛ san 15 ka tunu no o ye o somaw y'o ɲini ka dɛsɛ fo ka o kɛ do bulo k'o fɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ a ba no o ye bɛ san 54 na o ye makun kɛ ko in na koyi o ma sɔn ka kuma in fɔ nka waati min na funanŋɛni kɔni a ɲinina ka dɛsɛ a su de taara ye o la sa maa min bɛ sa n'o nɔ kɔni yera nin ko in na u ye ale kɔni ka kiiri o de boloda sa min ye npogotiginin ncinin san 15 in fatuli sababu kɛra mun ye a ka bɔ ka o ɲɛfɔ u ye jama bɛ se k'a faamuya cogo min na o bɛ dan sigi wulada in nata la ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn n'ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛ yan an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala ka dugu ɲuman jɛ ka fajiri k'an garisigɛ ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga keba i jalo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 0 11 20 walima 80 0 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45